ne tɔgɔ Abdramane Jara ne bɛ dɔnko ni seko la nka an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donsoya min kɔnɔ ne y'o bureau national secrétaire général ye san 2022 o mɛn kalo tile 21 2 ani 3 donsow ye ɲɔgɔn dalajɛ Kati yan ko ka jɛkulu dɔ sigi ko groupement des donsow komi kulu farafaralen don an ka donsow ka fara ɲɔgɔn kan o de tɔgɔ dara ko groupement des donsow o ɲɔgɔn ye ba kɛra Kati yan n bɛ ka f'i ye cogo min san 2022 mɛ kalo tile 21 22 ani 23 an y'a ɲini ka Mali donsow fara ɲɔgɔn kan a san kelen jate ye nin ye an ba baara la ala ni ce bi an ye ɲɔgɔn dalajɛ min kama an tun ye layidu de di ɲɔgɔn ma k'a fɔ waati dɔ mana se an k'a lajɛ bureau min sigilen don n'a bɛ ka baara kɛ donsow tɔgɔ la o tɛ bɛɛ fɛ ko ye an ka fɛɛrɛ kɛ donsow ka bureau national ka sigi donso bɛɛ b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ an nana o baara de daminɛ a bɛ waati bɔ o de kun kan ka cɛ bi o kuncɛ baara a kun ye ka bureau national sigi nka an bɛ bureau national min sigi bi a tɛ valide bi barisa maa dɔw nalen filɛ kɔsa in na sa ko k'u don bureau kɔnɔ an dun ko jamana bɛɛ de ka k'a la Mali donso bɛɛ de ka k'a la le groupement malien des donsows an b'o kɛ o hukumu kɔnɔ o kɛnɛ de kan bi. Yalima an bɛ se ka k'a fɔ ko donsow bɛ yan nɔ bureau sigi kan ka kɛ hali n'a sɔrɔ n'a baara bɛɛ ma kun an bɛ se k'a dɔn a bɛ niveau min na ni ko sisan. Bi an bɛ yɔrɔ min na an ye bureau baarakɛ yɔrɔ minnu kan ka sɔrɔ a kɔnɔ ni tubabuw b'a fɔ ma ko poste secrétariat an y'olu bɔ bi an ye président ni vice président provisoire sigi parce que bureau ma validé fɔlɔ donc a bɛ hakɛto u b'a fɔ provisoire secrétariat bɛ yen secrétariat administratif bɛ yen organisation bɛ yen finance bɛ yen communication bɛ yen chargé de presse fana bɛ yen donc an y'o fɛnw sigi ani relation extérieure an ye mɔgɔ dɔw don a kɔnɔ a ma dafa barisa halisa maaw bɛ ka na ko k'u don donc poste kɔni bɛɛ dégagera poste dégagera mɔgɔw bɛ ka don a kɔnɔ. Yalima an bɛ se ka dɔn nin lajɛ yɛrɛ ka donsow fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ Mali fan 14 bɛɛ la groupement ye a bɛ laɲini jumɛn yɛrɛ nɔfɛ an bɛ se k'o dɔn. Bɛɛ ni kelenya jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ fɛn 3 bɛ yen Mali tɛ b'o kan jamana in kelen jamanadenw ka hakɛ de bɛ ɲini ka d'u ma ni maa min ko k'i bɛna baara la jamana kɔnɔ i bɛ jamanadenw bɛ taa hakilina min fɛ u b'a fɔ ka baara ka taa hakilina min fɛ jɛɲɔgɔn minnu b'u la i b'i jɔ k'o sugandi an y'a lajɛ donsow bɛnbaliya tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ groupe cayara dɔ ye fédération ye dɔ ye contre sanɛ ye dɔ ye ANECMA ye an ko n'an ma fara ɲɔgɔn kan jamana in tɛ bɔ nɔgɔ la ni donsow farala ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ an bɛ kalo 4 d'i ma ni Ala sɔnna a bɛ bɔ a kɔnɔ donc a farankan kunba y'o ye an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ ka donsoya don ba la. I ka kuma kuncɛ kuma. Bon kuncɛ kuma la donsow de ye jamana in jɔ ni jamana in Ala k'an kisi k'an da an tanga ni jamana in kan ka dafiri fana a kan ka kɛ donsow su de kan n'o tɛ donso bɛɛ de kan ka wuli k'i jɔ an ka jamana in bɔ bolo la nka a tɛ se ka kɛ fanga bɛɛ kelen kan an k'a dɔn ko anw yɛrɛ de ye jamana ye donso tɛ fantan ye donso tɛ waritigi ye donso de b'a yɛrɛ don da la groupement in sigi kun yɛrɛ o don ye ka donsoya don ba la donso k'a dɔn k'a yɛrɛ bɛ se ko la o y'an sigi kun ye. An b'i fo.